بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين. Muso ya Maria ni famo ya Maria muso ya ni ka fuku yedo ke tlongela sa jamana bi yoromna ata ka tlonda sebede kan baraka sa donc ya la ke ka fo vendem plen utana tlonga ke nana anga qur'ana kala ka do ke uyi ka do ke uche ka do ke udu ka do ke jamana munun saraka hina surma munun fana be nyina ma ala ka barka dula ko ya janfon munun be jamana kan janfon be che ka here do adabro de kan lon silame fana ka kere marfati do re uye ka do do o qur'ane inde bambulo ala o dande man do ambe kala ko no ka ala de bele no ka kuma kan ka tla kan jogo langa be no kida chira man jogo mame na sira ko jogo mon fana ta ni ango ambi le ma ala wa ile ame nama anjogo la ame kalam ke ke bare ma mai na ala ka jogo ma dam ka ala sen dama ka an sabat ka jamana sabati ka jamana here ce ka fitnan bejele ce ga boy ka here caya amoyi na ala ka kibaru sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah. Ande foli bla folo mo ya ni ko no organiser no ka muso wi ko ufu ko sube dante foli mina ala re o de fo jamana be fen flare bulu no do mu ani ala deli don ni ala deli ka kala do ka chala fe ala ba mine mo be do ke ala di ba do mo tabe mine na ya ala deli fina ka chala mo digunenta ko do ba fa yan tukumina mo no digunenta ni ala deli ka chala fe ala ba mine anyita anta ga ka fabi gamne amba do ala ba kamne ko sube donc an tay fulu ko sube an woni silan kene ka no kam so ni organiser an tati dore ka su kene ka jamana de metu ka do ko jamana pour que jamana ka taka boni bolo ka ngom go ni organiser kan nan ni hakilanta ay ambu fu ko sube dante fulmina ka presire fu mun ka ni tuna fu nun chere ku fu dante fulmina ka kala ka fu bela jele malien be ro abi san fe be duma malien be fan fe an ga si an ala tala dili ka chala fe abi mine an ala dili an do ke nyoye pour que jamana be bulum gani ani anga venereche basa soro jamane abara ni boloka woni bolo adahna adengala bin ka fuko ala ba mine fene prone ko di form silime sa prone kala prone tra labani ayamuye ni mo go benano ka ci ala fe adu abe mine fene ka saraka law daw ka ndakla ni do abe mine ko sbe ni ko tay fu ko sbe ka muso ku fo dante fu mina ka wore fo dante fu mina ame ayina la fe mo go fatura ni wakati ngona la ka yini ame ayina la tra ala ka hina bilajina mun fene bana glam ala ka ngo akuye ala ka jirga lafiya ka ne baro yani sanwara vende che ne la suna mali abe boni boloka ka fu dante fu mina ne muro watrae ne sena fra mer délégué ambe foli bla flo katanga karamo ma anga karamo mun be yano 600 nu ye kurane kalanka kurane jigi ni jamana ka here toy ya rabbi amba ni Allah taala fe ala ka do mun ala ka mi amanga autorité fo ne colonel Assimi Goïta anaka ministre ana no fe mo bela jeli o be chesri mina jamana ka nyetala amba nyini an yere fe jamana dem bela jelen fe be kala jaku deme jamana be ka bonno wala de abe ka bonno wala akunu ni bitakele de bikap sa ni kunu donc ali bi amba antege di nyoma de pour que jamana na abe ka wuli ka jo tugo mina anka mina ali bi ta nyeka yala ka koto nyonta la malibani konnana ambulo nyini en fait donc ba min konnana bi no 22 septembre aba aklit ko chamana malika independance aywa an kona independance kura ko so depuis constitution kura ni votera
an donna Mali kura kɔnɔna na yɛrɛ hɔrɔnya kɔnɔna na a kɔrɔkɔrɔya tuguni de donc o b'an tɔ galvaniser ka fanga d'aw ma encore an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka duwawu kɛ bateau min attaquera minnu nin tora la yarabi ala ka badabada ala ka nɔgɔya ye an ka sirasi minnu fana nin tora la civil fara sirasiw kan an bɛ duwawu ko bɛɛ lajɛlen ye ala ka badabada ala ka nɔgɔya ye minnu banana fana ala ka kɛnɛya ala ka jiri u farisogo la ala k'u ɲuman bɔ a la ala ka Mali ala ka ɲuman bɔ san wɛrɛ i n'a fɔ président du conseil y'a fɔ cogo min na sisan san wɛrɛ ɲantuma k'a sɔrɔ Mali bɛ lafiya kɔnɔ complètement bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ y'i ta sɔrɔ bɛɛ ɲɛ bɛ Mali tatɔ la ɲɛfɛ mɔgɔ si tɛ se k'an lajɔ tuguni ala barika la ka aw fana kunnafonidilaw k'aw fo la presse les soldats en quête de l'information parce que aw de bɛ kunnafoni jɛnsɛn ka basigi k'a lamina jamana kɔnɔna na donc an b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ foli dan tɛ foli min na hali bi ala k'a ni sababa bɛn merci bien. n bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn ala min ye bi jira an na k'an ka transition mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka musow fo surasi muso bɛɛ lajɛlen fo ni ye surasi musow fo n bɛ kafo fo ni ye kafo musow fo n bɛ kofaki fo n'i ko katibi n'i ko surasi musow dɔrɔn i ko kafo i ko kofaki an bɛɛ lajɛlen de ye kelen o laɲini de kama dɔ kɛra jimifɔ la dɔ kɛra balani dɔn na donc depuis 8 mars la anw bɛ kuranɛ jigin na bi na kati k'an kɔnɔ anw tɛ ɲɛnajɛ la an ka fɛn bɛɛ an bɛ kuranɛ jigin parce que an bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a mɛn ko surasikɛ a muso don a denw don o de b'an bila kuranɛ kalan na jamana taaboloya kan. Commandant zone fo ni ka commandant zone fo n bɛ n ka service social des armées fo an ka laɲini ye min ye Mali la bi tant que an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la jamana bi a bɛ lomulama la musow ka duwawu a bi man di ninnu y'an balimakɛw ye ninnu y'an cɛw ye ninnu y'an denw ye an ka laɲini bi musow ka duwawu an bɛ kuranɛ kalan ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ an cɛw ye mankan min bɛ yen bi Mali kɔnɔ mankan in ka ban an b'o de duwawu la o de y'an ka kuranɛ ɲini yɛrɛ lahala ye Mali ka basigi ka sitanɛ gɛn ka bɔ an ka jamana la pewu an b'o de kɔ bi minnu sara n bɛ duwawu k'olu ye ala ka badabada dali nɔgɔya olu ye minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman bɔ yarabi ama ataki filɛ nin ye vraiment ataki kɛra 100 sara o 100 sara i b'a sɔrɔ caman bɛ katiya donc katikaw vraiment katikaw de la katikaw kɛlen ka ɲɔgɔn bolo minɛ bi k'u ta kɛ kuranɛ kalan ye ani duwawu ye jamana ko la. An b'i fo. Merci.